Ɲininkali in kelen kɔnɔ, a cayara ni hakili tora min na, ko muso dɔ de don, ko o ye cɛ dɔ y'ale ɲini, a ye silamɛya yira a ka mɔgɔw la, ko a ka mɔgɔw ye ale ta k'a di cɛ ma. Ale yɛlɛmanen cɛ kun, a ye cɛ kɔlɔsi, sali man bon a bolo, ko a tɛ sali, ko fana ni su wagati dɔ sera, a bɛ bɔ k'a dɛ ka taa yɔrɔ dɔ la ka sɛw kantigɛ, ka fɛnw dɔ fɔ sɛw ka ye. Bon, ko ale y'o fɔ k'u ye cɛ sɛgɛsɛgɛ, u ye cɛ ɲininka, ko cɛ yɛrɛ y'o sabati, ko cɛ bɛ gundo b'i la, ko a ko ale b'o kɛ. Bon, ko muso ko a ka mɔgɔw ko k'olu den tɛ se ka to nin bolo, ko u ye furu bɔ, k'u bɛ cɛ ka furu nafolo saga ma wa? Ni a kɛra nin cogo la, a bɛ a ɲini a fɛ a k'a ka denmuso bila. N'a ye denmuso in bila filɛ, n'a ma sɔn ka denmuso in bila, ni kadiw bɛ, an y'a fɔ cogo min, silamɛya sariya bɛ, ni nin sera ale ma, a bɛ furu guruja, foyi tɛ bɔ a la, furu nafolo sagi ko tɛ, kiiritigɛla b'a guruja ka bɔ yen pewu. Mais ni kiiri tɛ, aw yɛrɛ de bɛ, a b'a ɲini a fɛ a k'a bila de. N'a m'a bila, a ma sɔn ka kari k'a bila, a bɛ kuluwu de kɛ a ka denmuso ye, k'a ka wariw saga o ma, a b'a ka denmuso bɔ a bolo. A b'a ka wariw saga a ma de k'a denmuso minɛ a la, n'a ma sɔn ka bila fu. Aha, e ye fɛn wɛrɛ jumɛn fɔ a la? Cɛ ka n'a sɔrɔ ni cɛ wɛrɛ y'a ɲini b'a bolo, ni cɛ ma sɔn k'a bila, yala a bɛ se ka Bon, ko ni cɛ wɛrɛ b'a fɛ k'a furu, cɛ ma bila, olu bɛ se ka di cɛ wɛrɛ ma n'a ye kuluw kɛ. N'a ye kuluw kɛ, a ye cɛ ka nafolo saga ma, a bɛ se ka di cɛ wɛrɛ ma. Ahan. Bon, ko ni mɔgɔ min tɛ sali, n'a ye kantigɛli k'a ka kantigɛli fɛn bɛɛ don wa? Ni mɔgɔ o mɔgɔ sabatira tɛ sali bilikuliya, a tɛ sali yɛrɛ de fewu fewu fewu, o ka kantigɛli fɛn ye jifa de, o ye kafiri de ye, a ka kantigɛli fɛn tɛ dun, a ka jugu yahudiya ni nasara ye. Yahudiya ka kantigɛli fɛn bɛ dun, nasara ka kantigɛli fɛn bɛ dun, mais salibali, i tɛ yahudiya, i tɛ nasara ye, i ka kantigɛli fɛn tɛ dun. Ahan. Han? Balakaw taara sugu la, u bɛ taa sɛ san, sɛtigiw b'a feere, u b'a faga, mɔgɔ t'a dɔn u bɛ sali la, u tɛ sali la, mɔgɔ t'o dɔn, u t'a a bɛ na u tɛ sali cogo di? Bon, ko mɔgɔw dɔ balankaw muso bɛ taa sɛ san sugu la, e b'a di mɔgɔ minnu bɛ sɛ kantigɛ la ye, u bɛ sɛ kantigɛ k'a d'i ma, e t'a dɔn u bɛ sali u bɛ tɛ sali, t'o dɔn u bɛ kɛ cogo di. Dɔnnikɛbaaw ko n'i bɛ jamana kɔnɔ, jamana ye silama jamana de ye, u bɛ jamana ka silama de ka ca, e b'i jigin jɛ ni silama bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ nin ye silama de, fo ni min ka kafiriya bangera i ye. Min ka kafiriya ma bange ye, e b'a jate minɛ k'i jigin ɲana ye ka jate silama de. N'i bɛ jamana de kɔnɔ, ni silama jamana de don, ou bien i bɛ jamana de kɔnɔ, a ka silama de ka ca, i b'i jigin ɲa ni mɔgɔ ye de k'a fɔ silama de don, fo ni min kafiriya bangereya don min. Ah. An da mani bon, ko ni mɔgɔ min suntɔ don, e bɛ saliji ta, e ye ji sama ka don i nun kɔnɔ, ji dɔ tilala i la, a taara, o bɛ cogo di? Baasi t'i ka nin na, nin ye kataw de. Rabbana la tu'aqidna in nasina in nasiyana aw in nasina aw aqtana, nin ye kataw de, Ala t'i minɛ n'a ye, mais i kan'i yɛrɛ tugu. O de y'a to ciden ko soburuma tama wa baligh fil istinsaqi illa an takuna sa'ima. A ko n'i bɛ saliji ta, ji sama kosɛbɛ ka don i nun kɔnɔ, ko fo ni suntɔ don. N'i bɛ sun de la, kana ji sama kosɛbɛ, a kana tilala ka taa. Mɛ ni min tilayɛlɛ la, e sago ma y'a la, baasi t'i ka sun na. A ko a ka ɲininkali filanan, ko ni e birinna, ewa e ka dumuni bɔra i gɔnɔn kɔnɔ ka na i da kɔnɔ k'a kɛ komi a bɛ an ko, mɛ a ma se i da ma, a ma se da ma, mɛ a nana gɔnɔn kɔnɔ, a sagira nin si ni seko tɛ min na, baasi t'i kan o la. O de y'a to ciden ko man zarahu man man zarahu alkhayr fala qada lahu, man astaqa falyaqdi. Ciden ko ni mɔgɔ min ni fɔnɔ nana e ma a yɛrɛ ma de, e ma dabɔ a kama, hali ni fɔnɔ bɔra, fɛn t'i kan o la. A ko mɛ n'i yɛrɛ fɔnɔ de k'i yɛrɛ tugu k'i yɛrɛ fɔnɔ, i ka sun tiɲɛna. O la nin ko sugu minnu bɛ hadamaden sɔrɔ, a dɔw bɛ dumuni dɔw bɛ na ka na i gɔnɔn kɔnɔ, o kɔfɛ e seko t'a la k'a bɔ, a sagira ka taa, baasi t'i kan nin na. U bɛ min nana i da kɔnɔ yɛrɛ, a teliyara i la, a sagira ka t'i kɔnɔ la, i m'i tugu, ninnu tɛ fɛn kɛ i ka sun na. Ninnu bɛɛ bɛ don kataw in kɔnɔ. A tɔ kelen na sinu bɛ ɲina. Han, a ko ko mun b'a la ka misiri ko fana ɲɛnabɔ, donc k'o de ye ale fana ale hakilila ɲini ko in na, a ko ale bɛna nin kɛ, a bɛ hakilila jumɛn fɔ ale? Bon, ni ye min fɔ ko misiri dɔ de tun b'olu bolo, b'u ka faridaw salila kɔnɔ, mɛ sisan bɛn nana kɛ a kan misiri in ka yɛlɛma fa, ewa juma fana ka sali misiri in kɔnɔ ka fara faradaw kan. Bon, k'u b'o o labɛn na. Mɔgɔ min ye misiri in jɔ, min ye ɲininkali nati, k'o tigi y'ale ka hakilina ɲini ko a bɛ a b'a fɛ ka na juma yɛlɛma misiri in kɔnɔ, u b'o labɛn na, k'u b'a fɛ ka misiri in kɛ misiri dayɛlɛ, ka misiri dayɛlɛ k'a la, ko a y'ale ka hakilina ɲininka yala misiri min tun bɛ misiriya la ka kɔrɔ, faridaw bɛ salila a kɔnɔ, mɛ a b'a fɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ juma ye, misiri dayɛlɛ bɛ o fana la wa, komi ni misiri kura jɔra, misiri dayɛlɛ bɛ kɛ cogo min? Ko a ye ale ka hakilina ɲininkali ye nin de. An bɛ min fɔ nin na, misiri kura jɔra wo juma kama, misiri kɔrɔ dɔ a b'a yɛlɛma ka kɛ juma ye o, ka jama da fara ɲɔgɔn kan k'a wele ka bɔ, ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka bɔ dugu ni dugu ko misiri dayɛlɛ, ka dumuniw tobi, bidiya dɔ lesiri t'a la diinɛ la. Allajnatu da'ima li buhusil miya wal iftayi, u ɲininkara nin masayala in na. Fatawa lajnati da'ima li buhusil miya wal iftayi, n'i taara a ɲini, i b'a sɔrɔ a kɔnɔ. Fatawa islamiya, ni ɲininkali jaabu b'a kɔnɔ. Albid'atu wal muhaddasatu ma la asila lahu, n'i taara nin kuma ɲini a kɔnɔ, a b'a kɔnɔ. Misiri dayɛlɛ ye bidiya de. Ka jama dalajɛ, ka jama wele, ka dumuniw tobi, jama ka fara ɲɔgɔn kan ko misiri dayɛlɛ, bidiya don. Lejina dayima y'o jaabi. U ko misiri bɛ dayɛlɛ ni sali de ka k'a kɔnɔ, wajuliw ka k'a kɔnɔ, derisu ɲumanw ka kɛ a kɔnɔ, kuranakalanw bɛ k'a kɔnɔ. Misiri bɛ dayɛlɛ ni ninnu de, mɛ misiri tɛ dayɛlɛ ni jama dalajɛ ye. U ko bidiya don. Ayiwa, mɔgɔ kana mɔgɔ dɛmɛ a la, i kan'i ka wari don a la fana, bidiya de don. Ko ayiwa, kanda bɛɛ ɲuman ye, hɛrɛ bɛɛ bɛ ciden n'a ka sɛbaw ni mɔgɔ minnu tɛmɛna, hɛrɛ bɛɛ bɛ ninnu tuguɲɔgɔnya de la. Karani saba, sɛbaw, taabinaw, a taabi taabinaw, ni jamakulu saba min ni ciden y'u tanu, misiri dayɛlɛma saba t'u bolo. Ka misiri kura jɔ ka jama wele ko misiri dayɛlɛ, a ma saba t'u bolo. Donc bidiya don, lesiri t'a la. U ko a bɛ don hadisa kɔnɔ fana ni ciden ko hadamaden kan'i ka minɛnw ta ko i bɛ taa misiri sɛgɛrɛ ka bato k'a kɔnɔ ni misiri saba tɛ: alikaba misiri, baitul maqdis ani ciden ka misiri. Ni mɔgɔ min y'a ka minɛn ta ko i bɛ taa misiri dayɛlɛlen ye dugu la, ko i bɛ don ni hadisa kɔnɔ. U ko ni dɔw ye itibanu ka hadisa fɔ an ye ko a delila ka ciden wele ko a kana a ka so kɔnɔ ka sali yɔrɔ dɔ la, ale k'o kɛ sali yɔrɔ ye. Utubana itibanu ta, o bɛ dugu kelen de kɔnɔ, taaman tɛ, dugu ni dugu tɛ dɛ. Madina yɛrɛ kɔnɔna de don. O tɛ taama ye, o tɛ don. Ni mɔgɔ min taara o fɔ, o ni hadisa in tɛ ɲɔgɔn sira la dɛ. Taama to o la. O la, mɔgɔ min fana ni e ka misiri kura don, ou bien misiri min b'a fɛ ka yɛlɛma juma tun t'a kɔnɔ ka juma don a kɔnɔ, a ka juma fɔlɔ dugu kelen in kɔnɔ, ni mɔgɔ min taara juma in na ye ka taa sali ye dugu kelen in kɔnɔ, a m'a kɛ dumuni tobi ni fɛn ye, baasi t'a tigi kan, baasi t'a tigi kan o la. Mais k'a kɛ dugu ni dugu ye ka jama wele, o de ye bidiya, lesiri t'o la diinɛ la. Muso min n'a fa fatura, yala k'a ba bɛ se k'a ka waliya ta k'a di a ka karamɔgɔ ma? Bon, ko ni muso min ka waliju fatura, ni a ka a fa fatura, a bɛ se k'a ka furu walijuya ta k'a di a ka karamɔgɔkɛ ma wa? La, o tɛ bɛn. Fa in yɛrɛ, u b'a fɔ wasiya, wasi. Ni fa in yɛrɛ kɔni ka ɲɛnamaya la, n'a ko mɔgɔ min ma, ni ne tɛ, n denmuso furulen, n ye a ka wakiliya d'a ma, e k'a don furu la, wala fa ka wasi bɛ se ka kɛ a ka waliju ye o la. Mais ni fa yɛrɛ ma nin fɔ, ni fa tɛ, bon, min ye muso ka waliju ye ni fa tɛ, o de y'a ka waliju ye silamɛya sariya la. Masala, fa de y'i ka waliju. Ni fa tɛ, n'o ale fatura, ni ale fa bɛ, i mɔkɛ, o de y'i ka waliju ye. Mɔgɔ si tɛ se k'i ka walijuya minɛ a la fo ni ale yɛrɛ min yamaruya, ou bien n'a ye défaut kɛ u tɛ sariya kɔnɔ, ni kiiritigɛlaw sariya ye walijuya minɛ a la. Wala ni fa tɛ, i mɔkɛ de y'i ka waliju ye. Ah, ni i mɔkɛ to yen ka taa sanfɛ, i fa tɛ, ni e yɛrɛ ye muso ye, denw b'u bolo, i denkɛw baloguyara, i den y'i ka waliju ye. I den de y'i ka waliju ye. I ka waliju tɛ se ka di mɔgɔ si ma ni i denkɛ in tɛ, fo n'a ye mɔgɔ min yamaruya. Ni ewa e den fana tɛ, ni o den bɛ yen, o de y'i ka waliju ye. Ni den tɛ, o den bɛ, o y'i ka waliju ye. O ni o tɛ, e den tɛ, o den tɛ, i balimakɛ, e den tɛ, o den tɛ, i fa tɛ, i mɔkɛ tɛ, ka taa i balimakɛ ba kelen fa kelen, o y'i ka waliju ye. O ni balimakɛ ba kelen fa kelen, ni o tɛ, i balimakɛ min ni n'a bɛ fa la, o y'i ka waliju ye. Bon, ni ninnu tɛ sisan, e balimakɛ ba kelen fa kelen, a tɛ, i balimakɛ ni min bɛ fa la, a tɛ, i balimakɛ fa kelen ba kelen, o denkɛ bɛ yen, o y'i ka waliju ye. Ni o tɛ, i balimakɛ min ni i n'a bɛ fa la, ale yɛrɛ tɛ, a denkɛ bɛ yen, a denw bɛ yen, a denkɛ y'u ka waliju ye. Ni ninnu tɛ yen sisan, i binankɛ, e fa ni min bɛ ba kelen fa kelen, ou bien i fa ni min bɛ fa la, o b'i k'i ka waliju ye. Ni olu fana bɔra yen, o denw walijuya bɛ taa nin cogo de la muso ka furu la. Mais a tɛ daga ko ne fa fatura, n yɛrɛ k'i ka walijuya ta k'a di n ka karamɔgɔ la k'i don furu la. O tɛ bɛn, o tɛ bɛn ye dɛ. Ah, na. Bon, ko muso minnu n'u bɛ mèche dila k'a kɛ tuluma ye ka sanu k'a la kɔɲɔw la, mèche ni o sanu, u b'a a don u kun na, o bɛ don mèche donni la. Naam, o ye mèche sorili de ye kun na. Ciden de ko lana lahu alwasilatu walmutawasilatu. A ko min bɛ na mèche tugu i kun na, dangalen don. I bɛ min yamari, e min y'a yamaruya ko a kana mèche don i kun na, i dangalen don. E min bɛ mèche sɔrɔ i kun na, i dangalen don. Min bɛ i b'a ɲini min fɛ ko a kana mèche sɔrɔ i kun na, dangalen don. Nin bɛ don mèche donni na, mèche donni de don i sin kɔnɔ. Ah. Kutuba kalanna, a bɛ daga ye a ka kutuba, komi kutuba laɲini ye ka kutuba kalan arabukan na ka sɔrɔ ka mana fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ kan min mɛn, nka k'a bɛ daga kutuba kalanna ye a ka sin ka mana fɔ ka arabukan to yen? Tɛ mun ko kutuba kalanna ka kutuba fɔ arabukan na ka kɔrɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye minnu tɛ arabukan n'o kan na, delila sabatilen b'o la. Han, mais ko yala E bɛ se ka kutuba fɔ mɔgɔw ka kanw na kan na dɔrɔn, i tɛ arabukan yɛrɛ fɔ wa? Ibn Usaymin ɲininkara nin na. Min ye ka kutuba yɛrɛ kalan kan wɛrɛ la min tɛ arabu ye, o yɔrɔ la fɔlɔ, dɔnnikɛbaaw ko a bɛ wajibi ka yɛrɛ, n'i b'a kɛ ka kutuba kalan jamakulu ye, u tɛ arabukan mɛn, i k'a fɔ u ka kan na. N'i m'o kɛ, a bɛ komi i m'u kuma ɲɔgɔn ye, i m'u waaju, i m'u hakili jigin, i ma kutuba kalan u ye, parce que kutuba de tɔgɔ ye ko jikiru. Ya ayuha alladhina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila zikrillah. Tafsirikɛlaw ko nin zikrillah, kutuba b'a la ani salli. Kutuba ye ala ko suma de. O de y'a to Awnil Mabudi, Abu Dawuda sarahu dɔ, Bun Kayimu b'a fɔ la taaliku la, a ko kutuba fɔra de ko jikiru, hakili jigin. A ko ni mɔgɔ min ye kutuba kalan mɔgɔw ye kan na, arabu kan na, i m'a fɔ u kan na, i m'u hakili jigin. Ka kutuba fɔ kan wɛrɛ la, mɔgɔw ka kan na, k'a f'u ye, a kɔrɔ f'u ye u ka kan na, delila ye mun ye? Wa ma arsalna min rasuli illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum. Suratu Ibrahima kɔnɔ, Ala ko ale ma ciden si ci fo i ka mɔgɔw bɛ kan min mɛn, n b'i ci ni o langi ni o kan de pour i ka se ka bange u ye. Kutuba kalanna de fana bɛ ciden nɔ la i ka mɔgɔw ye. O al-ulama warasatul anbiya. Kutuba kalanna de bɛ ciden, e ye ciden tiɲɛ tabaga de i ka mɔgɔw la. Donc fo i fana ka mɔgɔw bɛ kan min fɔ, i ka kutuba f'u ye o kan de la, i na se k'u waaju, k'u hakili jigin. Ka kutuba kɔrɔ fɔ, a delila ye nin de ni aya, u b'a delila kɛ nin aya de. Ani ciden fana, tuma min ciden yɛrɛ mɔgɔw kumasera ka don diina kɔnɔ minnu tɛ arabukan mɛn komi yahudiyaw, ciden ye Jeyidi buni Sabiti, a y'a bila kɔ a ka taa yahudiyaw ka kan kalan, nbɛrɛnikan, pour a ka kɛ danlamina ye ciden n'u cɛ. Sheikhul Islam Bun Taymiya ko Jeyidi buni Sabiti taara yahudiyaw ka kan kalan nbɛrɛnikan tile 15 kɔnɔna na, a y'a dɔn, parce que nbɛrɛnikan ni arabukan ka surun ɲɔgɔn na. Tile 15, a taara langi kalan k'a dɔn, a bɛ kɛ danlamina ye ciden ni dalamina ye ciden ni mɔgɔw cɛ, yahudaw cɛ minnu tɛ arabukan mɛn. Ni ciden y'a fɔ arabukan na, ale b'a fɔ yahudaw ye u ka kan na. Ni yahudaw fana ye min fɔ, a b'a lakale ciden ye arabukan na. Ninnu sabatira ciden yɛrɛ tile la. Donc kutuba kɔrɔ bɛ fɔ, kutuba kɔrɔ bɛ fɔ. Donc n'i y'a ye Maliki ninnu ko ko kutuba kɔrɔ kana fɔ, u ko de arabukan n kanu ani arabukan tangali, pour bɛɛ ka se, silama bɛɛ ka se ka arabukan kalan, u na arabukan dɔn. Maliki ninnu ko kutuba ka kalan arabukan na ni nin de ye. Ciden tile la, kutuba tun tɛ kalan kan wɛrɛ la ni arabukan tɛ, ani kalifa naani tile la. Mais mun na, mun y'o kɛ? Olu tile la, olu ma tulonkɛ kɛ ni arabukan ye. Umaru tile la, hali ni kumana ni langi wɛrɛ min tɛ arabukan ye, a bɛ bugɔ. Aratinatul ajam, Umaru tun bɛ mɔgɔ bala la. Iqtidaw siratil mustaqim fi mukhalifati ashabil jahim, Sheikhul Islam Bun Taymiya b'o fɔ yɔrɔ la. Maliki tun bɛ mɔgɔ bali ciden ka misiri kɔnɔ, i kana kan wɛrɛ fɔ ni arabu tɛ. Maliki ninnu tun bɛ mɔgɔ bala la. Donc nin de y'a to salafuw tile la, ni olu ye hari jahadu, mɔgɔ minnu jahadu, n'u y'a ka dugu sɔrɔ k'a kɛ silama jamana ye, ni san bɛ yɛlɛma, hari n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ langi wɛrɛ de fɔ, ni san bɛ yɛlɛma, a ka langi bɛ yɛlɛma k'a kɛ arabukan ye, parce que u bɛ aw kalan arabukan de la. U bɛ karamɔgɔw to yen minnu b'aw kalan ka arabukan de la, arabukan de bɛ fɔ aw ye, a ka langi bɛ yɛlɛma k'a kɛ arabukan ye. O de y'a to ninnu tile la arabukan tun bɛ fɔ, parce que ni mɔgɔ mɔgɔ donna diinɛ kɔnɔ, i bɛ arabukan in de kalan, i bɛ kuma arabukan na fana. O de y'a to olu tun b'a fɔ arabukan na. Mais ni anw ka wagatiw la, mɔgɔw bɛ yen, yɔrɔw bɛ yen, mɔgɔw tɛ arabukan mɛn. Donc fo i k'a fɔ u ka kan de la, u k'a mɛn. N'i y'a fɔ arabu la, ni arabu minnu ko rahimahullah, a ko n'i bɛ misiri kɔnɔ, arabukan mɛnnaw bɛ yen, mɔgɔw dɔ fana bɛ yen, u tɛ arabukan mɛn, a fɔ i b'a, a ko i b'a fɔ arabu la k'a kɔrɔ fɔ minnu bɛ yen n'u tɛ arabukan mɛn, k'a kɔrɔ f'u ye u ka kan na. Minnu bɛ arabukan mɛn, olu ni arabu in mɛn. Minnu tɛ arabukan mɛn, i n'a a kɔrɔ fɔ olu fana ye u ka kan na. O ye de misiri min ni arabuw bɛ langue, wa mɔgɔ wɛrɛ bɛ, u tɛ arabu mɛn. Mais a ko ni e b'a kɛ ka kutuba kalan mɔgɔw de ye, u tɛ arabu si mɛn, jama in yɛrɛ tɛ arabu mɛn, a ko i b'a a kalan u ka kan na, hali n'i ma kalan arabu la. Mais aya ninnu ani hadisa ninnu, i bɛ olu fɔ arabu la. I bɛ aya minnu kalan kutuba kan, i bɛ hadisa minnu kalan kutuba kan, I bɛ olu kalan arabukan na, mais a tɔ bɛɛ a f'u ka langue na, hali n'i ma arabukan fɔ. Ah, ah. Bon, ko misiri ko ni vitiriw bɛ a la, ko e salitɔ n'i ɲɛfɛla lajɛ, i b'i yɛrɛ ye vitiri kɔnɔ bɛ cogo di? I ka sujuru yɔrɔ lajɛ, e de sunna bila. Ni o ɲɔgɔnna bɛ misiri kɔnɔ, sunna yɛrɛ, salibaga, n'i bɛ sali la, i b'i ka sujuru yɔrɔ de lajɛ. N'i sigilen don, i b'i sen sanfɛla, i b'i sen, i sen, i woro yɔrɔ, i b'o lajɛ. N'i bɛ tahiya la, n'i ye wa tahiya de la, bolonkɔni min filɛ nin ye, n'i bɛ kɔriya kɛ ni tahiya ye, i ka ɲɛ yɛli bɛ da o la, i b'o lajɛ. Donc ni e ye nin sunna ninnu kɛ, i t'i yɛrɛ ye vitiri la. Ah, bon, ko dɔ ko minnu b'a fɔ ko tawasulu kana kɛ ni ciden ye bijahi nabi, ko fiɲɛtɔ dɔ delila ka taa ciden ma. Bon, ko ciden ko a ka duwawu kɛ bijahi nabi, a ka duwawu kɛ n'o ye, a ɲɛ yɛlɛla. Ni hadisa ma fɔ nin cogo la, hadisa in yɛrɛ ka sanadu kumaba b'a la dɔnnikɛbaaw bolo, hadisatigiw bolo. O ko ni hari hadisa in sahara, ko fiɲɛtɔ ma ɛwa ciden deli ni ciden yɛrɛ jati yɛrɛ, a m'a deli ni a jahi ye dɛ. Allahumma inni as'aluka bi nabiyyika Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an yashfiyani. Fiɲɛtɔ in ka hadisa nacogo caman nana la, mais fiɲɛtɔ in ye Ala deli ni ciden ka duwawu de ye, parce que a nana ciden ma ko ciden ma ko duwawu de kɛ n ye, duwawu kɛ n ye. O ciden ko n bɛ duwawu kɛ i ye, mais e fana ka Ala deli, n bɛ duwawu min k'i ye, Ala ka duwawu in jaabi. A ko aduli, a nana ciden ma aduli, a m'a fɔ isfali, a m'a fɔ bijahika, aduli. Hadisa in y'o de fɔ. A nana ciden ma de duwawu k'i ye. Ciden ko n bɛ duwawu k'i ye, mais i fana ka Ala deli, Ala k'i ka duwawu jaabi ye. Wala fiɲɛtɔ in ye Ala deli le: awa n tigi Ala, Muhamadu b'a kɛ ka duwawu min kɛ ne ka ko la, duwawu in jaabi n ye. U ko a ye Ala deli Ala ka ciden ka duwawu de jaaba a ye, parce que a ko ciden ka duwawu kɛ dɛ, mais a ma ewa ciden deli, a ma ewa tawasulu kɛ ni ciden jati ye, a ma tawasulu kɛ ni ciden ka jahi ye. A ye awa Ala deli Ala ka ciden de ka duwawu jaaba a ye. Fiɲɛtɔ in ta ye nin de. Sheikhul Islam Ibn Taymiya kumana ni hadisa ka kosɛbɛ, alqaidatun jalilatu fi tawassul wal wasilatu. Nin fana y'a ka kitabu ɲuman dɔ ye, التوسل والوسيلة، القاعدة جليلة في التوسل والوسيلة. Sheikhul Islam Ibn Taymiya kumana ni hadisa ka kosɛbɛ ka ɲɛ. Donc fiɲɛtɔ in ye Ala deli ko Ala ka ciden de ka duwawu jaaba ale ye. A ko ciden ma duwawu k'i ye. Ah, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ɲininkali kelen kɔnɔ, a cayara ni